Il faut au délai quand la diète comme une sangana kawati ni qui aura wati sele bimalika biye aywa sigrido e octobre kalo ale klemo kono don samba fla ani mugane fla ina fanya jira ola chubina o ma fle mali kono ani mali kofe anga fulibe aw ye sangana kawati ama ine aw fe na jannu soro akake ufe ne ka uyereke wamba go be aw ka ladiri kana sangana kawati wala sa aw sa use ka soro chugomina wa mata upload ka fo aywa bimalika ka wara belajili abi soro platform belajili safe wala aywa Bakari Kulubali, Ousmane Kulubali. Ousmane, il y a ma. Bakari, il y a un amba. Aywa Ousmane yan sile kuna fonu keneka. Amba do aywa bi kuna fonu koni ayere kele do amula kusore. Aywa. Bakari o te basie kibarua damana bambolo ya no betalike mali kono kibarua ula. Kusore. Amada mneni kibarua mi o betalike anga jamana kiri. Ministri no ye Mamadou Kassobe. Mamadou Kassobe. Kaye nyokona ba do nundo bi. Sibiri do octobre kalo tile mban kono to. Samba flani mban fla badala bukulu sanfé. Kusore. Nyokona e betalike auditeur de justice mo keme de talila. Bakari. Kusore. Anyeni kibarua soro ka bo Seydou Konaté mon journal là. Même on concours de l'école nationale de l'administration. ENA ka nyanda ba Bakari ki waram men no ado bala o mani ko sobe sabula ENA ka nyando en sembe joro do be no ko machima pasola do be talike adi corps des administrateurs civils ko machima pasola do waira ka foko joro do lamula ne meto ni ki waram fene anya soro Seydou Konaté mon journal yorola corps des administrateurs civils ote mamu ma fa commandant o kwa no donc machima o joro machima passe o joro la aywa kabakuna aywa Ousmane anga foli biye ikado aywa Ousmane aywa bita ko ne kabako bambulo aywa kabako ambedo kabako konnana ambeta Mamarbugu no fora we be mande communal la mande communal be ka cercle konnana awa Mamarbugu ko ni ma ko fole asigara amsola do ya furumso yi ka be fe ka javani ka tu chewre ko o ikado mawarete Mustafa Bahago aywa numuga hakla misoro ye ka musore kumulo tkani bese ani ngara Ousmane ikado aywa chela mana makamo aywa numuga ni barange aku ni jatina ka aye musumi kumulo tkani bese no ya re furumso yi oye awa berte yere kele chama temena ani Mustafa Bahago che atara amasaw fe neno o atara amasaw fe ikado